بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا تي في لجبو أمبو فون إسلام يا فوليكاي نوي ألاكا كيسي anaka hina alako o jidi nin au bela jelenka ankra mo ananga sherif ke no e alhaji soso haidra sango san adew naka kalandew anaka nyogon ubeje ka ziara balabe atoyala ka keni nyinantai kramo cha man kumbe kenen konnana anya wasa domuna anga je kunu laje nyonfe illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله استجب لنا لا إله إلا الله وحتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو الكريم تحب العفو فاعف عنا يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. katanganyine ala fe nini au belajele ala kan kishi kabo shaytan toroma ami soli ani kishi amunyine anga nabi mambaye no ye ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallama aslama wakati yere asurunya koso amina andado kumaka ndamadola baze adamade ni mawele ni maduma aywa ibafu yede okuma me kene minga bunya yere kene bunya mimbala ani daraja mi me kene ina ani here mi me kene ina ani baraji soro o mimi soro kene ina amina ndado dela baze ni kene intaga laje abina fo kene alhamdulillah qur'ane kalani o kene de do bo iti kene foy soro du kolo sanfe kene mi no ka bu aywa qur'ane bi kala yoro mi parce que qur'ane mi flani allah subhanahu wa ta'ala ani ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallama ama foy di ala kirama kishin ne ma baye aslama mi ngabu katame qur'ane ka yo de fa ko laqad atina sab'an min al mathani wal qur'an al azim ako muhammad akonye flafla kange no ye al-fatiha no ye bismillahir rahmanir rahim katabla wala dolina na ala yota ko kerengere adama akonyo dima okuma fatiha yere mi oye adama fembadi qur'ane yere fene la katla ka qur'ane fene ta atogoma wal qur'an al azima amma fo wal qur'an atla ka fo wal azima katla ka fo qur'ane bain ni allah subhanahu wa ta'ala yere de kuma kan wi okuma ni allah subhanahu wa ta'ala ye femi mbuya aslama foyiti soro dukolo sanfɛ foyiti soro diɲɛna foyiti soro alikiyama jondo minga bon katɛmɛ o kan o kuma kuranɛ ale de ka bon katɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen a y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko ma faratna fil qur'ani min shay'in a ko ale allah subhanahu wa ta'ala a ma foyi to yen fa y'a bɛɛ lajɛlen fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira min fɛ kuranɛ kɔnɔ an ka diɲɛlatigɛ a bɛ dilan sira min fɛ kuranɛ kɔnɔ an ka du bɛ jɔ cogoya min na Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ quartier bɛ jɔ cogoya min na dugu bɛ to cogoya min na jamana a bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na Allah subhanahu wa ta'ala
a y'a bɛɛ lajɛlen a y'a walanwalan an ye kuranɛ kɔnɔ o tuma n'an y'an sɔgɔ kuranɛ la asilamu an tɛ foyi sɔrɔ wallahi min ka bon ka tɛmɛ kuranɛ kan alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallama a y'o de fana fɔ an ye a ko kuranɛ min filɛ nin ale muhamadu ale bɛna taa a bɛna taa ka fɛn min to an bolo o ye kuranɛ de ye o tuma an ka hakili to ayiwa kuranɛ in na alisilamɛw o tuma kuranɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ la barika min tun bɛ an ka jamana la an ka jamana tun bɛ hɛrɛ min n'a b'a sɔrɔ ani diɲɛ yɛrɛ tun bɛ hɛrɛ min na o tun ye kuranɛ de ye o de ye hamalatul kur'an minnu bɛ kuranɛ donni ani kuranɛ durusilaw mais ni diɲɛ ta k'a jateminɛ bi o bɛ ka dɔgɔya bi kuranɛ kalan a bɛ ka dɔgɔya i n'a fɔ an tun b'a kɛ cogoya min na an ka kutabuw kɔnɔ n'o ye an ka bulon kɔnɔ ayiwa kuranɛ kalanw ye mɔgɔw b'u k'u mago bɔ o min na o de bɛ ka na ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ o de bɛ ka na ni tɔɔrɔ caman ye o de bɛ ka na ni bɛnbaliya ye o de bɛ ka na ni diinɛ caman ye o de bɛ ka na ni bolofara caman ye n'o tɛ anw ka cɛkɔrɔbaw k'a ta an bɔnnaw la ka na se anw yɛrɛ ma olu y'a minɛ cogoya min na olu ma kulonkɛ kuranɛ la dɛ parce que olu yɛrɛ fɛ yen ni den n'a kun bangena a si mana san 7 sɔrɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min yira den na o de ye bisimilahi rahmani rahimi mais bi den i bɛ denw jɔ bi 100 o 100 ayiwa min ka kumakan fɔlɔ bɛ daminɛ ni bisimilahi rahmani rahimi o dɔgɔyara dɛ o tuma an bɛ min fɔ denfaw ye an ka segin dɛ parce que an talen filɛ nin ɲɛfɛ an kɔnɔ gannen don an taara ɲɛfɛ an tɔɔrɔ la an taara ɲɛfɛ hɛrɛ tɛ ka sɔrɔ an bɛ ka taa ɲɛ an bɛ k'a fɔ ko développement mais lafiya tɛ ka na mais an ɲinɛna fɛn dɔ de kɔ sabula an taara ka fɛn dɔ de to n'o ye kuranɛ ye o tuma n'an ma segin kuranɛ in ma i n'a fɔ an faw y'a kɛ cogoya min na an mɔkɛw y'a kɛ cogoya min na al-anbiya'u wal mursaluna wal awliya'u olu y'a kɛ cogoya min na n'an ma segin ka na kuranɛ ma asilamu a tɛ ɲɛ dɛ an hakili la ko hɛrɛ in bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an hakili la ko lafiya bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ wallahi a tɛ sɔrɔ yɔrɔ la lafiya bɛ sɔrɔ min na a bɛ sɔrɔ kuranɛ in de la an bɛ ka waso k'a fɔ mali ye jamanaba de ye mali ye dɔnnibaga jamana de ye mali ye kuranɛ kalan jamana de ye o tun ye kunu ye dɛ nka bi wallahi mali bɛ ka bɔ o sira kan dɛ mali bɛ ka taa sira wɛrɛ kan min tɛ dɔnni sira ye mali bɛ ka taa sira wɛrɛ kan min tɛ kuranɛ dɔn sira ye mali bɛ ka taa sira wɛrɛ kan min tɛ maaɲumanya min t'a sira ye alisilamɛw o tuma an bɛ min fɔ alisilamɛw an ka segin ka na an ka bulonkɔnɔ kalan in n'an ma segin a ma n'an ma barika don an ka bulonkɔnɔ kalan in na parce que kuranɛ in a bɛ sɔrɔ de la kuranɛ fana a barika bɛ sɔrɔ bulon kɔnɔ de mais kuranɛ kalanba de ka ca bi u nɛnw de ka di u kanw ka di n'i y'u karankan mɛn e yɛrɛ b'a fɔ ayiwa ko ninnu cira mais i b'a sɔrɔ barika foyi t'u la i b'a cɛ 100 jɔ u bɛ kuranɛ kalan mais i tɛ hɛrɛ kelen sɔrɔ a la k'a sɔrɔ anw yɛrɛ an faw ani anw mɔkɛ olu ye kuranɛ sɔrɔ cogoya min na o cɛ 1 o tun bɛ se ka nafa min ɲɛ bi anw cɛ 100 anw cɛ 1000 an tɛ se k'a nafa ɲɛ fɔlɔ karamɔgɔw i b'a sɔrɔ n'i tun ye bamakɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ karamɔgɔ yɛrɛ min tun bɛ bamakɔ kɔnɔ minnu bɛ waajuli kɛ a tɛ tɛmɛ cɛ 3 kan mais olu sera ka bamakɔ minɛ bamakɔ ye hɛrɛ sɔrɔ o wagati la kumakan min tun bɛ fɔ mɔgɔw ye nafa sɔrɔ a la mais bi e ka bamakɔ ta k'a lajɛ bi wallahi i tɛ se ka bamakɔ karamɔgɔ i tɛ se k'a jate bi mais nafa foyi t'a la waajulu bɛ kɛ su waajulu bɛ kɛ tile a bɛ kɛ télé la a bɛ kɛ arajo la a bɛ kɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ mais waajulu tɛ ka nɔ foyi bɔ a tɛ ka nɔ foyi bɔ parce que o fɔlɔ karamɔgɔ ninnu olu tun b'u ɲɛ na o karamɔgɔ ninnu olu tun kunnen don o karamɔgɔ ninnu olu tun bɛ siran ala ɲɛ olu tun bɛ ala dɔn u tun b'u ka fɔta u b'a dɔn bon mɔgɔ min b'a ɲɛ na o bɛ se ka sunɔgɔbatɔ wuli nka bi karamɔgɔw olu dusukun sunɔgɔlen don u bɛ min fɔ u t'a dɔn a ala ɲɛsiranya t'u la a nɛndiya kɔni b'u la nka ala ɲɛsiranya t'u la bon minnu yɛrɛ bɛna waajulu lamɛn olu yɛrɛ salen don yalima mɔgɔ min a bɛ sunɔgɔ la o bɛ se ka su lawuli wa bon karamɔgɔ défaut min bɛ an ka kalan na bi kalan de barika bɛ ka ban défaut min b'an ka kalan na o de ye minnu bɛ ka kalan yɛrɛ kɛ u t'a dɔn karamɔgɔ yɛrɛ min bɛ ka a bɛ kuranɛ fɔ ayiwa kalandenw yɛrɛ ye ale yɛrɛ bɛ ka min fɔ a ala ɲɛsiranya t'a la a jogo t'a la e bɛ k'o fɔ kalanden min ye o bɛ ka lamɔ ni kuranɛ kalan ye ni kalan ye ala ɲɛsiranya t'a la a jogo t'a la o bɛ hɛrɛ jumɛn sɔrɔ kuranɛ la n'o tɛ walayi foyi tɛ kuranɛ bɔ an filɛ ne ka kuranɛ min kalan yan nɔ kuranɛ siɲɛ 3 an y'o kɛ yan o y'a sɔrɔ siɲɛ 6 kɛra ka dalalu kayiratu ko o siɲɛ 11 k'o kɛ walahi anw tɛ dɛ
anw tɛ jamana in tɛ dɛ Mali yɛrɛ tɛ dɛ Afrique tɛ dɛ Europe tɛ dɛ wallahi diɲɛ bɛɛ kan k'a ka hɛrɛ sɔrɔ nin na n'o y'a sɔrɔ a kɛra a kɛcogo ma ni Ala ɲɛsiranya ye ani Ala dɔn ye ani jogo ye alisilamɛw an karamɔgɔw y'a kalan a lakalan ye san dɔ kɛra Bamakɔ yan nɔ sanjiko gɛlɛya a kɛra Bamakɔ karamɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna Ala wele mun kosɔn Ala ka se ka ji di an ma o y'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ dunan dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ka na ale nana a kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ ayiwa ko karamɔgɔw faralen don ɲɔgɔn kan k'u bɛ mun de nɔfɛ Ala bolo ko nin karamɔgɔ in bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan a ka ca cɛ 100 ani kɔ ye k'u bɛna Ala wele ko Ala ka samiyɛ ɲɛ ko Ala ka sanji di an ma karamɔgɔkɛ in a y'i kan d'u ma ko wallahi a ko aw karamɔgɔw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'aw bɛna Ala wele aw tɛna foyi ɲini Ala fɛ ko sanji dɔrɔn aw tɛna foyi ɲini Ala fɛ sanji dɔrɔn k'aw bɛɛ ka sen bɔ a la k'u k'a to ale kelen ma k'ale kelen bɛ ayiwa sanji ɲini ale bɛ sanji ɲini Ala fɛ ko karamɔgɔ tɔw bɛɛ k'i sen bɔ a la karamɔgɔ bɛɛ y'i sen bɔ a la a ko ale b'a ka Ala deli kɛ o don a ye Ala deli sanji la o san ko kabini Ala ye Mali da san min nana a san fo ka se bi ma a ɲɔgɔn san ma na mais k'a lajɛ bi an b'an ko yɔrɔ jumɛn an bɛ taa an ja yɔrɔ jumɛn bɛɛ kɔnɔ gannen don karamɔgɔ yɛrɛ minnu kan ka ni jigi kan ka da olu kan olu kɔnɔ gannen don faamaw yɛrɛ minnu n'olu kan ka baara kɛ ni tilennenya ye olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gannen don o kuma ko bana in a fura bɛ yɔrɔ jumɛn bana in fura a bɛ kuranɛ de bolo alisilamɛw f'an ka segin ka na kuranɛ in ma lakad ateinaka sab'an minal mathani wal qur'anal azimi o kuma alisilamɛw ne kɔni bɛ min fɔ aw ye an ka segin an ka na an ka kuranɛ in ma an ka bulonkɔnɔ kalan in an ka na kuranɛ jɛlen ɲini k'a ni barika ɲini k'a ni Ala ɲɛsiranya ɲini ne m'a fɔ ko kalan tɔw ma ɲi dɛ mais an ka jamana in an bɛ ka waso ni min ye ko jamana ye barika jamana ye ko jamana ye hɛrɛ jamana ye ko jamana ye dɔnnibaga jamana ye o mɔgɔw olu tɛmɛna dɛ olu mɔgɔw tɛmɛna dɛ anw y'an sen pan olu sendannɔ kunna f'an k'an segin de an y'an sen pan yɔrɔ min kunna f'an ka na an sen da yen de n'an nana an sen da yen wallahi kunu Ala tɛ fila ye dɛ Ala ye kelen de ye kabini kunu Ala in de bɛ bi o Ala in de bɛ wa sini o Ala kelen de bɛ n'o de la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama Ala subhanahu wa ta'ala ma yɛlɛma dɛ a y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko aw adamadenw aw de bɛ se ka yɛlɛma n'o tɛ Ala tɛ yɛlɛma dɛ ali bi mustajabu bɛ yen dɛ wallahi Muhammadu man t'o ye ali bi mustajabu bɛ yen mais mustajabu in a bɛ sɔrɔ cogoya min na o kuma f'an k'o de ɲini alisilamɛw o kuma an k'an jija nin na alhamdulillah an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi dimanche donya in na arajaba kalo o dimanche laban san o san kalandenw de bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye ani an ka alimaminba ani an ka sirifikɛ n'o ye Muhamadu Soso Hayidara ye a ka kalandenw bɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a denw a n'a balimaw a n'a kanubagaw san o san ayiwa arajaba kalo dimanche laban ka na kuranɛ jigin kabini a bɛ balo la bon a fatulen fɛnɛ u filɛ nin o baara in de la a ka ca san 10 ani kɔ ye bi o kuma an filɛ nin o kɛnɛ de kan an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka kuranɛ min n'a kalanna ani dalayilu min kalanna Ala ka hinɛ se alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a n'a dungew ma Ala ka hinɛ se an ka taabaa bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an minnu fana ye kuranɛ kalan Ala k'a barika don an na Ala k'a barika don an na alisilamɛw an bɛ ka baara min kɛ an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ ye de n'o tɛ an bɛ k'a kɛ cɛba min ye wallahi ale tilala a bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma la an bɛ ka nin baara in min kɛ a bɛ n'a fɔ an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ de ye an yɛrɛ de b'a hɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ ninnu y'u dayɔrɔ labɛn nin cɛkɔrɔba ninnu siranna Ala ɲɛ nin cɛkɔrɔba ninnu ye Ala dɔn nin cɛkɔrɔba ninnu y'u dayɔrɔ labɛn k'u ka kaburu k'a nɔrɔya alikiyama jɔn don fɛsɛfɛsɛli ninnu y'o ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala y'o nɔgɔya u ma yan'u ka sa o kuma baara b'anw yɛrɛ de bolo an b'a ɲini Ala fɛ kuranɛ min n'a kalanna Ala k'a hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ jamana kan ya Rabbi Ala k'a wuli tɔɔrɔ min b'an ka duguw kan tɔgɔ min b'an ka quartiers kan ani an ka duw kɔnɔ bɛnbaliya minnu bɛ yen ani sinjitigɛ minnu bɛ yen ani fadenya jugu minnu bɛ yen ya Rabbi Ala k'a kɛ kuranɛ in hɔrɔnma kɔsɔn Ala k'a bɛɛ lajɛlen ban Ala k'a bɛɛ lajɛlen ban Ala karamɔgɔw fana Ala k'an n'u dɛmɛ Ala k'u nɛn sabati u ka se ka tiɲɛ fɔ faamaw fana ya Rabbi Ala ka tilennenya Ala k'a nɔgɔya n'u ye Ala ka tilennenya Ala k'a nɔgɔya n'u ye o kuma alisilamɛw wagati yɛrɛ surunya kɔsɔn an bɛ dan nin yɔrɔ in na Ala k'an bɛɛ sababa ma Ala ka san wɛrɛ yira an na rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Ala ka hɛrɛ k'an ye a bɛ fɛn damadɔ de ɲini i fɛ n'i y'o kɛ i y'o sɔrɔ ka ban i ye diɲɛ ni lahara sɔrɔ a y'a fɔlɔfɔlɔ de fɔ an ɲɛna n'o ye Ala ɲɛsiranya ye a ko a bɛ kalanden bɛɛ ladin ni Ala ɲɛsiranya ye a bɛ kalanden bɛɛ lajɛlen ladin ni kaari ye
min b'i bolo tono ye kuno ye kana fɔ i b'i ɲɛ bila fɛn wɛrɛ la ala ma min d'i ma a ko kalanden bɛɛ lajɛlen ka ban diɲɛ na k'i ɲɛsin ala subhanahu wa ta'ala ma a laban ye jumɛn ye o ye yɛrɛmajigin ye a ko alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ni maa min yɛrɛmajigin ala subhanahu wa ta'ala bɛ i kɔrɔta o kumana yɛrɛmajigin k'an k'o kɛ an taalan ye an bɛ foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta ka président sɛgɛrɛ o kumana sisan an bɛ se an ka cɛkɔrɔbaw ma folikan min bɛ olu da u k'o lase jama ma alhamdulillahi rabbil alamin nin ye cɛkɔrɔbaw ka kunnawolo ye nin ye cɛkɔrɔbaw ka alatanu ye nin ye cɛkɔrɔbaw ka bonya ye o kumana an b'a ɲini u fɛ u ka dakurunya kelen foli u k'o lase jama ma san o san a bɛ kɛ kabini cɛkɔrɔba bɛ balo la fɔ sisan a kɛbagaw an bɛ Alahu Taala deli si ni kɛnɛya de la u ye garizigɛ ni sababu ɲuman hakilisigi ni lafiya limaniya labanko ɲuman an b'a ɲini Alahu Taala fɛ san o san tan k'a ka weleli ma s'a ma an ka kɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in ye kɛnɛ wasolen kɛnɛ barikama don an b'a ɲini Alahu Taala fɛ fɛnɛ ɲɔgɔn minɛ fɛn fɛn bɛ fɔ silamɛya la fɛn caman bɛ fɔ a la dɛ nka silamɛya yɛrɛ fɛn kelen pe de bɛ yen n'o ɲana a caman bɛ ɲa o fɛn kelen ye jumɛn ye an ka da Ala la ka kɛ Ala fɛ ka ɲɔgɔn kanu n'an y'o kɛ n'an ye fɛn min ɲini Alahu Taala fɛ a ka ca la o bɛ ɲa nka n'an ko k'an bɛ to dɔ bɛ taa yan fɛ dɔ bɛ taa yan fɛ min ka di ye yan fɛ e bɛ t'o ɲini min ka di ye o bɛ t'o ɲini si tɛ tiɲɛ fɔ bɛɛ bɛ to nkalon kɔfɛ ayiwa aw yɛrɛ dɔnnibaga dun ko Alahu Taala ko la'natullahi alal khazibina ni dɔw yɛrɛ ka wajibi yɛrɛ khazibina yɛrɛ ye i y'a dɔn yɔrɔ a bɛ tila k'a fɔ ko Ala k'a sɔn Ala b'aw sɔn mun fɛ na yɔrɔ a ye danga ka ban layi ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ safurula Ayidara ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ sisan an denkɛ a ko k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ dalajɛ mɔgɔ damadɔ dɔrɔn ka Ala wele o ko bɛ ɲa bi maa bahu bɛ Ala wele ko kelen na a tɛ ɲa ka da mun kan parce que fɛn o fɛn fɔra k'a man ɲi an b'o bɛɛ kɛ ka tila ka Ala bato o kan ye ayiwa ni e ko k'e bɛ Ala bato a ko e kana min kɛ e ko k'i b'o fana kɛ n'a ma fɛn k'e ye o man ka bara e la o gurupu fila in de ka t'u taa sira fɛ dɔnnibagaw ka t'u taa sira fɛ faamaw ka t'u taa sira fɛ parce que laadiriya de yirina faamaw fɛ Alahu Taala yɛrɛ fɛ ale y'a ka masaya dɔ di minnu ma u ka kɛ laadiri ye dɔnnibagaw fana u ka kɛ maa tilennenw ye u ka se ka tiɲɛ fɔ masakɛw ye masakɛw tɛ Ala lakaw ye o anw dɔw do de o an bɛ tiɲɛ de f'u ye k'a fɔ a ye nin na a man ɲi nin tɛ jamana taabolo ye n'an dɛsɛra k'o fɔ o tuma fɛ an kana an sigi a kan k'a fɔ an bɛ fɛn dɔ fɔ Ala ye min bɛ ɲa parce que an bɛ masakɛw sago de fɔ ou bien ni maa min ka di i b'o sago fɔ a ka fɛn d'i ma k'an t'o dangan na an ɲɛ ye ma di dɛ an kɔni bɛ Ala deli san o san denmisɛnw ka nin baara in kɛ n'o tɛ a bɛ kɛ minnu ye olu tilara ko ye olu dayɔrɔ labɛn ka kɔ bi ɲɛ olu tilara anw de m'a daminɛ fɔlɔ o tuma fɛ an k'a lajɛ an ka sabali hali bi an ka sabali an kana bisigiw baara kɛ an kana nkalonw baara kɛ an kana mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ni nkalon ye maa o maa n'i y'a k'i ka baara ye i bɛ taa lahara ka taa jahanama de sɔrɔ i ka kaburu yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ kabini ma don o tuma fɛ an k'a lajɛ an ka sabali an ka Ala tanu an ka Ala kanu n b'o fɔ silamɛw ye hali bi denmisɛnw an bɛ Ala deli Ala ka barika d'u la Ala ka si d'u ma Ala ka kɛnɛya d'u ma u bɛ fɛn min ɲini hɛrɛ ya Rabbi Ala k'a d'an n'u ma u bɛ siran min ɲɛ Ala k'a n'u kisi diɲɛ malo ni lahara maloba Ala k'an bɛɛ kisi Ala ka hinɛ an na a ka yafa an ma an n'an mansaw bɛɛ k'an don a ka alijinɛ kɔnɔ Ala kira kanu kosɔn sali ala Muhammad an karamɔgɔ ani an fa ani an ka sirifukɛ n'o ye Buwa Soso Hayidara ye o min kun ye alimami ye yan ni a ka miniji ni Alahu subhanahu wa ta'ala an t'a fɔ a y'a dɔgɔya a y'a caya ni ka sɔrɔ ka tila k'a caya a y'a caya o ye k'a fɔ a ye sijan sɔrɔ ni ka sɔrɔ k'a caya a ɲɛ tugulen a kɔ olu jidilen bɛ yen nɔ sabula an karamɔgɔ n'o ye a denkɛ fɔlɔ ye n'o ye a nɔ tabaga ye alhamdulillah a ma tɔ to ko la fa in ye sira min bɔ
hali bi a bɛ k'o de jidi ani a balimaw bɛɛ lajɛlen ani kanubaw ni kalandenw o la an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ziyara a kɔrɔ ye ziyada ziyara kɔrɔ de ye jidili ziyara kɔrɔ ye ka na bɔ maa dɔ ye n'i nana bɔ a ye fɛn min b'a la e bɛ dɔ sɔrɔ o la shirifuw de don alakira dɔw don alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a dɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ alakira yɛrɛ bɛ yen alakira bɛ yɔrɔ o yɔrɔ daliba masa o bɛ yen ɔ n'i ye fɛn kɛ ala kosɔn ani kira kosɔn ala ni kira o mana kɛ i saraba ye hakili la fɛn ma to an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala naba bɛɛ lajɛlen ala ka kɛ u saraba ye baara min ni an b'a kɔnɔ nin ye nin baara daliba masa kumana a kan suratul mumtahana laban yɔrɔ la yɔrɔ min ni ala b'a fɔ ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur akaw maa minnu ye limaniya dungew ye aw maa minnu sɔnna ala ka alaya ma ani kira muhamadu ka cideya aw kana sɔn cogo si la maa minnu ni ala diminiw kɔrɔ ni ala kota ye ala diminiw kɔrɔ ni ala kira sɔsɔli ye ala diminiw kɔrɔ ni ala kira ani kira tɛmɛnenw olu tɔɔrɔli ye n'o yahudiya ani yahudiya jogo bɛ maa minnu na a ka n'u kɛ aw nin ye dɛ sabula u y'a dɔn k'a fɔ olu ye tiɲɛni min kɛ sara foyi t'u ye lahara qad ya'isu min al-akhirah u jigi tigɛlen don lahara la k'a fɔ olu tɛ foyi sɔrɔ lahara i n'a fɔ kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur i n'a fɔ kafiru olu jigi tɛ u ka suw kan cogoya min na ko yahudiya fana jigi tɛ lahara kan ten an bɛ mun faamu o kuma kɔnɔna la ala ko kafiri jigi tigɛlen don a ka su la ɔ mumini jigi ma tigɛ a ka su la o kɔrɔ ye k'a fɔ maa o maa de ko mumini su a tɛ a kɔmɔgɔw nafa mumini su tɛ nafa kɛ o tigi bɛ fara maaw kan ala ye minnu kofɔ ko kafiru don anw dun b'a dɔn k'a fɔ an fa ni an ka sirifukɛ ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnɲuman don min y'a ka baara bɛɛ kɛ ala jɔnya o hukumu kɔnɔna la ni o bɛ kaburu kɔnɔ an b'a faamu de k'a fɔ a somayɛlɛma la a nɔɔrɔ o bɛ anw cɛ la anw man jigi tigɛ o la fiyewu ni anw nana ka kuranɛ kalan k'a fɔ k'o hinɛ s'a ma k'a sɔrɔ a bɛ hinɛ dɔ la o kɔrɔ de ye k'a fɔ ala an nana an karamɔgɔ in ani an fa in o ka soliladonni kɛ anw ye e yɔrɔ an ka jamana a bɛ gɛlɛya min na ziyara in bonya kosɔn ala jamana bɔ o gɛlɛya la i k'a bila lafiya la ala banabaatɔ minnu b'an cɛ la ala ziyara in kosɔn i ka olu ka bana ban i k'a kɛ lafiya ye kɔlibaatɔ minnu b'an cɛ la ala an b'i deli i k'u ka kɔli yɛlɛma i k'a kɛ sɔrɔ ye ala an b'i deli maa o maa n'o bɛ yan ni mago o mago ye ala i k'o bɛɛ mago ɲɛ sango ala kira muhammad sallallahu alayhi wa alihi jɔn min kun don a kun jigi ka ɲi ala la a kun bɛ taamasiyɛn ɲumanw a kun b'olu de jateminɛ ni ka kow kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko yuhibbul fa'ala tafa'ul ka hɛrɛ k'o taamasiyɛn jateminɛ k'i ka baara bɛn o ma an filɛ kalo min na nin ye rajaba kalo ye duwawu jaabi kalo don bi don maa caman bɛ kira mantow na u t'a dɔn bi don ye don min ye bi don ye donba de ye ala kira muhamadu ka du kɔnɔ an bɛ sirifuw de ka du kɔnɔ bi don bɛnna don jumɛn ma bi don ye arajaba tile 25 ye arajaba tile 25 ye don jumɛn ye ala kira muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
a ka denbaya n'o ye alul beitu ye u ye u bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ tila u ni ɲɔgɔn cɛ misaliyala a bɛ fɔ seyidina ali ma ko babu madinatil ilmi ko ala ka kira a ka dɔɔni donda classement kelen Fatima Zahra ale ye musow bɛɛ kuntigi ye Hasan Huseini funangɛniw kuntigi ye an filɛ shirifu minnu ka ko la n'o ye sinzani shirifu ye olu ka silisila bɛ taa Zeinul Abidina min na f'o ma ko alabatolaw olu ka ɲɛmɔgɔ o den Muhammadul Baqir ko o ye dɔɔni ciba ye o den Ja'faru Sadi ko ye tiɲɛtigi ye o den Musal Kazim dɛ u b'a fɔ de ma ko babul hawaiji ko magow ɲɛnabɔba o fatura ka bɛn arajaba 25 de ma o ye bi ɲɔgɔn na don ye ahlul beitu kira mɔdenw u ye jala da min kun k'o ka mɔgɔw mago dilan o ye ale de ye ziyara in bɛnna o ka don ma yarɔ o kɔni o ye taamasiyɛn ɲuman ye k'a fɔ magotigi fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan ale bonya kosɔn Allah subhanahu wa ta'ala a ka n'u bɛɛ lajɛlen mako dilan Allah subhanahu wa ta'ala a ka an to shirifu ninnu hɔrɔma la sabula ni alakira ni a kɔmaw tɛ san y'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye diɲɛ a y'a halaki sango an filɛ diɲɛ laban min na fɛn min ɲɔɲɛlen don giniya ni gɔrijigɛniya maaw bɛ ka fini don cogo min kɛ giniya labɛn don ani gɔrijigɛniya labɛn don denmisɛnninw bɛ ka fini min don pantɔlɔn min n'a tɛ se k'aw ka hakɛ to bobara datugu o kɔrɔ ye di ni fini ma bobara datugu o kɔrɔ ye k'a fɔ ko fini kɛlen don ka bobara min bila kɛnɛ kan ko u labɛnnen don lutiya kama n'o ye giniya de ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma an bɛ ala deli waati janyana shirifuw de kun kan ka kuma nka n'u ye kuma di an ma an karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan an bɛ yafa ɲini ni kuma porokotolen min ni o bɔra an da ko o fɔ nka an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala alaw subhanahu wa ta'ala a ka an ka limaniya a k'a jidi a ka san wɛrɛ ta a k'o yira an na alaw subhanahu wa ta'ala a ka shirifukɛ kɔ ala k'a barika ala k'a kɔ barika ala k'a nɔɔrɔ ala k'a jidi maa o maa ni o ye fɛn di nin ziyara in kɔsɔ alaw subhanahu wa ta'ala a k'a kɔmasegin k'u bɛɛ lajɛlen ni ale ala ka jɛn ye walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. رب اجعلنا من المفلحين الفالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحام. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وآتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخر بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنا، وبكل نصف نعما، وبكل ربع رفعا، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالخاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارا، وبالضاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا،
وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظا وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وهالنا لا يخفى عليك أمرتنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مامول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أم على الدليل يا ربي دعو منون دونا زيارة إن كنا كنا على كامناني على كباسيجي جمانما كالا دليل يا ربي سامرتا على كويرانا ما منون كراني سبب نيما إن كاكي لا كنا فلين بركة كاجيدي. هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nisanu ni wariye dunga